Sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu don warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sita ka numéro flani warici war sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Va, oui, j'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, il va aller trop. Eh, Mouna. Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais je suis où ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45. ESKJ, École de santé Kaladiata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanau, Doctorate Jango Nyese, bien turcola de la Koi, Fieu, Foaka soro iye bana ɲɛɲini k'a dɔn nakari min bɛ kɛ sababu ka se ka dankari kɛ adamaden ka ɲɛnamaya la k'o kɛlɛ kɛ bɔ maaw farikolo la wa o yɛrɛ t'i ɲɛ fiyewu f'a k'a sɔrɔ i ye lakɔliso ɲuman sɛgɛrɛ a filɛ aw kɔrɔ école de santé Kaladiata n'a bolofara caman institut de sciences médicales Gore anw fɛ Bamakɔ ya Kalabankura fɛn min ye santé baara ɲuman ye sa nin bɛɛ lajɛlen bi kɛ école de santé n'a bolofara caman la école de santé Kaladiata o n'a filɛ kɛ anw bolo jigi ye formation de qualité dɔgɔtɔrɔya sira kan min bɛ se ka dɔn k'a fɔ aw ka denmisɛnw ka futinɛ yeelen ye o bɛɛ lajɛlen bɛ kalan nin lakɔliso dagabana ninnu na u ka bolofaraw de filɛ nin ye cycle niveau DEF technicien de santé publique infirmière obstétricienne technicien de laboratoire deuxième cycle n'o ye niveau bac ye infirmier d'état sage femme
biologie médicale formation wɛrɛ o kɔfɛ aide soignant ka taa fara matronika nin bɛɛ lajɛlen dɛsilen don école de santé kalajata n'a bolofara caman institut de science médicale gore la ayiwa lakɔlidenw ani lakɔliden zɔnw a y'a sefa joona a ka lakɔliso in sɛgɛrɛ yɔni jama ka caya u tɔgɔlen de filɛ anw bɛ kalabankura yan hôtel wasulu kɔfɛ de coyi wali kelen nɛgɛjuru banba 76 45 85 40 n'o min ja 20 80 22 20 kalan kalan ye siniɲɛsigi ye filɛbaw ani an lamɛnbaw cɛw ani musow denmisɛnw ani maabakɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na min ye Keba Jalo ye ale bɛ yan Amara Nu Keyita ale bolo bɛ minɛnw na yaasa ka se ka an ye ka ɲɛ kosɛbɛ Keba o y'ale ka baara ye sɔgɔmada in na ko Muguka bɔra kunu Bamako kasobonba la ani Kɔmɔnan Dawuda Konate bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru la ale bɛna na ɲɛfɔli kɛ an ye bi sɔgɔmada in na kunu an ye sangaw ka falaw yira aw la an'u ka sɛnɛkɛyɔrɔw Office du Niger ɲɔgɔnna min bɛ n'a fɔ ma ko Office du Moyen Bani o ɲɛmaaba n'o ye Isa Kante ye an n'ale fana bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ bi kibaruya in ale kɔnɔna na ka kɛ ni pankurunko kuma min bɛ sen na ni o ye nin waati in na kiiri min sigilen don kiiri min n'a ɲɛmaya bɛ Bamasa Sisoko bolo n'ale yɛrɛ ye tribunali ɲɛmaa ye a kiiri bɛ sen na pankurunko kuma kununko Philippe Boire ale welela n'o ye Philippe Sisoko n'a bɛ Boirelakaw ka sigi la minisiri min tun bɛ an ka sɔrɔko kunna n'an ka jamana nafoloko kunna IBK ka waati daminɛ na ale welela kununko bɔgɔ jeninen kan kumaw senfɛ a yera k'a fɔ ko min ye an ka pankurun ye sɔngɔ 3 de bɛ a la min ni si tɛ kelen ye wa hali bi pankurun in a ti Mali tɔgɔ la han a bɛ maa wɛrɛw de tɔgɔ la o ko kɛra cogo min kununko an nana o da aw tulo ka bi sɔgɔmada in na charte pour la paix o ɲinini hukumu kɔnɔna na min ye Usmani Isufu Mayiga ye ale n'a ka jɛkulu maaw kɔni u bɛ ka taa calatigɛ jɛkuluw fɛ yen conseil de collectivité u taara yen ka tile ka yɔrɔ n'o ye conseil économique social et culturel environnemental u taara yen cour constitutionnelle cour suprême u ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ Bagineda commune Konsiga ale ni Kula k'olu kɔni cira ka bɔ yen pewu min ye conseil ye sa o bɔra yen u y'a yira sa ka fɔ ko délégation spéciale mais nin yɔrɔ in na quoi est-ce que an ka gouvernement tɛ bɔ nin morcellement in na nin ye morcellement de ye o minnu bɛ yen n'u u commune kan ka to yen u k'olu fɔ minnu bɛ sinon tumani kana dɔ tigɛ tan ka dɔ kɛ tan
u ka bɛɛ kɛ ni manda banna ou ni fɛn banna ko f'a ka fɔ de ko dɔ ye majɛ dɔ kɛ dɔ ye fɛn dɔ kɛ ko dɔ ka ɲi dɔ ma ɲi u bɛɛ de ka manda banna a y'u bɔ yen dɔrɔn a ka délégation spéciale bila u bɛɛ nɔ na siɲɛ kelen mais dɔ ka ɲi dɔ ma ɲi Bamakɔ yan commune 4nan o maire bɔra yen k'o ma ɲi commune 2 o bɔra yen k'o ma ɲi commune 1 bɛ yen commune 2 commune 3 o ma bɔ a nɔ na commune 5 o b'a nɔ na 6 b'a nɔ na o dun bɛɛ kun taara tacogo kelen de la nin fana sisan togodafɛ taw fana donnen don a la an kɔni bolo u ka nin bɛɛ kɛ kelen siɲɛ kelen walima u k'a to yen fo kalata waati ka taa se sinon don o don dɔ bɛ wuli dɔ bɛ na a kuma ka ca nka décision a taara conseil des ministres la an na ɲɛfɔli kɛ ale yɛrɛ conseil des ministres fana na bi sɔgɔmada in na nin ye an donkan ye. Alamusa sɔgɔmada fɛ an bɛ kuma di aw ma an y'a fɔ n ko maa o maa bɛ yen miirina b'i la hakilina b'i la i b'a ci ka na n'i y'a ci ka na anw b'a lamɛn k'a sɛgɛsɛgɛ ka sɔrɔ k'a di mɔgɔw ma bi sɔgɔmada in na an balimakɛ dɔ ale kɔni sigilen don nansara la hakilina min bɛ ale la ka kɛ ni jamana ko ye a ye min bila ka na an bɛna o k'a la aw ka o lamɛn bi o de bɛna bila koronigi ale nɔ na an ka jɛ an k'an balimakɛ ale lamɛn. Olu ka fɔra aw ta ka parce que kuma ma nɔgɔ ne ma donc n'i ka bi journal lamɛn voilà komi réseau fana de don parce que mɔgɔ o mɔgɔ ye kunnafonidilaba ye Mali kɔnɔna la sisan n'a hakilina ni jamanadenw ni an ka furancɛla fanga tɛmɛlen mɔgɔw hakilina ye kelen ye a bɛɛ lajɛlen ka bila u kunna ko aw kɔlɔsilen don an ka marabaga kɔrɔ ninnu fɛ o de ye k'anw yɛrɛ fana siran parce que an b'u ka jamana kɔnɔ an b'u dɔn o de ye k'an siran kuma caman ani kuma dɔw fɔli la mais i ye yɔrɔ min fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ni Mali ɲɛmaw sera ko yɔrɔ ta ba la olu bɛ Mali kɔnɔna de la u bɛ Mali de dɔn mais Mali taamaden minnu bɛ kɔfɛ olu bɔra Mali de la u bɛ Mali dɔn u bɛ Mali kunun dɔn an caman bɛ taa ni ka segin la an bɛ Mali bi fana dɔn bon kɛlɛ b'an ni jamana minnu fana cɛ a kɛra jamanaba ye an marabaga kɔrɔw ni jamana wɛrɛw an yalala caman na an b'a caman ka lahaliyaw dɔn anw filɛ jamana min na an jatigi ninnu ni Mali n'u tɛ ka bɛn an marabaga kɔrɔ ninnu tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la olu yɛrɛ bɛ dingɛ kɔnɔ bi an bɛ se k'a fɔ kabini diɲɛ kɛlɛba filanan tɛmɛna ka na bila bi la an bɛ se k'a fɔ u ma deli ka don a ɲɔgɔnna gɛlɛya la mais u bɛ ka dogo aw la de olu yɛrɛ marabaga ninnu filɛ nin u jɔrɔlen don u sirannen don parce que olu tɛ sira foyi ɲɛ u ka jamanadenw kɔ bon an bɛɛ b'a kɔnɔ sa nka kasi gɛlɛya min bɛ k'i ɲɛsin olu ma ka sababu kɛ u ka économie kow ye u jɔrɔlen don de u kɛra wara joginnen de donc an n'a dɔw bɛ kuma politiki kuma dɔw u bɛ min fɔ an b'a dɔn u bɛ min fɔ ani u bɛ min kɛ kelen tɛ sinon hali ni n'a dɔn kumana kɛlɛkɛla kɔrɔ dɔ de don a tun bɛ Mali kɔrɔ yanfa kɛlɛ nin yɛrɛ kɔnɔ a ye yɔrɔ caman kɛ Mali nɔru yanfa in na ni cɛ yɛrɛ kumana i ma Mali yɔrɔ nɔru in na k'a suma a bɛ yɔrɔ caman dɔn ka tɛmɛ hali an maliyɛn den minnu wolola Mali la ka kɔrɔbaya Mali la mais u tun bɛ yen nɔ fɛn min na a caman dɔnnen don a bɛɛ ma se fo la mais c'est juste k'a fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn n'u m'u bolo di ɲɔgɔn ma n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ni fanga ni dɛmɛ ni zena n'u y'an sɔrɔ fo ka taa dugukolo meleke a nimisa tɛ bɔ an na sabula mɔgɔw b'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ ka to ji la
hali n'a ye ŋoni de sɔrɔ a bi bara la k'a minɛ donc mɔgɔ ninnu kɛra wara joginenw dɔ ye sisan u bɛ k'a ɲini sugu bɛɛ de la donc a solution ɲuman ye min ye faama ka côté la faama kana ko to a kelen bolo comme i yɛrɛ y'a fɔ i ka laseliw la cogo min u ka diinɛ ɲɛmɔgɔw wele ka kabilatigiw wele ala an ka dugutigiw jama ɲɛmɔgɔw quoi u ka bɛɛ wele ka bɛɛ hakilinata ɲini ka kuma ni bɛɛ ye pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min parce que hali ni attaque min bɔra k'a kɛ kosa in na aw yɛrɛ b'a dɔn maliyɛn caman b'a dɔn u y'a dabɔ min kama ni mali tɛ ni nin tun kɛra jamana wɛrɛ ye sisan b'a sɔrɔ a tira bogobogo sabu u y'an kɛlɛ sugu bɛɛ la u tɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la depuis ni mɔgɔ kura ninnu nana fanga la u y'a suguya bɛɛ tante diinɛko kelen siyako kelen kabilako kelen u y'a bɛɛ essayer mais u ma se ka ɲɛ sɔrɔ an minnu bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw u k'u adressé jamanadenw na jama ɲɛmɔgɔw la diinɛ ɲɛmɔgɔw la kabilatigiw la surtout tungarankew fana tungarankew bɛ yan u bɛ yankaw cogoya dɔn e min bɛ mali la i ma deli ka na kalo kelen kalo fila kɛ yan nɔ ani mɔgɔ min bɛ a san 10 san 20 a bɛ min dɔn yan i t'o ɲɔgɔnna dɔn donc mɔgɔ ninnu kɔni an marabagakɔrɔ ninnu u b'an ko bi u b'an ko sini wa u t'a dabila fana ye u t'a dabila sabula olu yɛrɛ y'a ye u bɔra yen nɔ o dimi b'u la o ye kelen nka a nɔ de fana bɛ ka ye u la donc diɲɛ bɛɛ bɛ ka bɔ u kalama k'a fɔ ko n'i y'a ye fanga o fanga b'u la anw marali de don anw dun bɛ ka bɔ u ka mara kɔnɔ est ce que olu bɛna sɔn o lebu ma a ma nɔgɔn dɛ donc malidenw fana an ka jija ka yafa ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn mako to ka ɲɔgɔn minɛ k'an ka faamaw dɛmɛ n'a tiɲɛna ninnu bolo bi a tiɲɛna an bɛɛ de bolo n'a ɲɛna ninnu bolo fana bi a ɲɛna an bɛɛ de bolo sabula caman de bɛ k'i sigi k'u bɛ nin fanga in kɛlɛ parce que u ni fanga in tɛ kan kelen na mais an marabagakɔrɔw ni diɲɛ mɔgɔ wɛrɛw minnu bɛ k'an kɛlɛ olu tɛ k'an kɛlɛ ko nin ɲɛma ninnu man d'u yɛrɛ n'i ye se k'u ye bi hali mɔgɔ minnu bɛ k'u dɛmɛ baara ninnu na janfa ninnu na n'olu yɛrɛ ye mali yɛrɛ wolow ye n'u bɛ mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛ n'a fɔra k'u k'olu yɛrɛ de faga bi walasa ka mali sɔrɔ u b'a kɛ donc munna anw maliyɛnw fana tɛ bɛn n'i y'a jateminɛ afiriki bɛɛ bɛ ka mali filɛ an tɛ AES ko kuma fɔ bilen mais afiriki bɛɛ bɛ ka mali filɛ n'a fɔra ko mali de ye nin kɛlɛ sɛbɛsɛbɛ yɛrɛ daminɛ afiriki bɛɛ bɛ ka nisɔndiya o la ka taa ɲɛfɛ afiriki bɛɛ bɛ k'an dɛmɛ n'u ka se ye anw yɛrɛ dama tɛ ka bɛn an tɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ anw b'a essayer k'an bɛ ɲɔgɔn sen minɛ ka ɲɔgɔn sama ka jigin an t'a la deli a la ni nin binna bin a bɛ bin an bɛɛ de kan donc kuma ma nɔgɔn ne ma n bɛ hakɛto ɲini fɛ ka hakɛto ɲini kuma ma nɔgɔn quoi donc ala k'an bɛɛ sababa ma en tout cas fanga k'i adressé population na ani tungarankew na k'u hakilina ɲini kelen tɛ se ka nin ko in dilan an kana ɲina fana an marabagakɔrɔw u sigilen tɛ bi u sigilen tɛ sini u jɔlen don u bɛ fɛn bɛɛ de kɛ walasa k'an sɔrɔ tuguni wa an tɛ ala deli a la n'u dun y'an sɔrɔ nin ko fo ka taa dugukolo minɛ ka nimisa tɛ bɔ an na dɛ olu yɛrɛ bɛ dingɛ min kɔnɔ bi anw bɛ yan anw b'a dɔn u bɛ dingɛ min kɔnɔ kɛn bɛ k'a kɛ sidakumabo de ye ka datugu nka tagalen ɲɛfɛ surugubɔ dɔ a bɛ jɛ donc salamu alaikum i Traoré. Ayiwa nin ye an ka maliden dɔ mankan ye ka bɔ jamana ale kɔ kan an y'o de fɔ a ɲɛna alamisaw kɔni y'aw ka kɛnɛ ye miiriya bɛ maa min na hakilina bɛ maa min na nka i kana kɛ kɛbata ɲɔgɔnna ye dɔrɔn k'a ci bi k'a ka paase sini o tɛ dɛ alamisa de don wa an b'a lamɛn fana
a tɛ kɛ directement fana ye pour que k'a lajɛ parce que fɛn dɔw bɛ yen f'an k'olu fana bɛɛ lajɛlen jateminɛ a la ni maaw bonyanen don a kɔnɔ ni nɛninin t'a la a tɔ bɛɛ lajɛlen kɔni o bɛ se ka faamu parce que maanifin n'i dusu kasilen i ka dusukasi a bɔyɔrɔ o y'a fɔyɔrɔ de ye an b'an balimakɛ fo k'a waleɲuman dɔn tɔ minnu fana ka message b'an bolo an y'u kalan an bɛ k'u lajɛ n'Ala sɔnna ma an b'a bɛɛ passer kelen kelen hali ni an bɛna n'a kɛ don 2 de ye an n'a ko ye yaasa message cayalen don cogo min tile 2 in na dɔw kɔni ta tɛ se ka passer parce que dɔ y'a ta bɛɛ kɛ fanɛni banɛni ye an kɔni tɛ se ka n'o passer tiɲɛna i y'a tigɛ cogo o cogo n'i y'a bɛɛ tigɛ dɔrɔn ale ka kuma bɛ ban a dusu kasilen don nka a bɛ faamu Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma Amara min tɛ fan fɛ ka segin ka na ni kunnafoni tɔw ye. Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye chef d'état-major ye baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa kunungo tubabukalo tile 25 min ye an ka gendarmew ye olu ye wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka an ka duguden dɔ k'olu lakana bamanciwale ni juguwale kɛbaa dɔ kɔni taara ko bɛ firi olu ka sa yi fanfɛla la armée ale wuli ka jɔ kɛ jan min bɛ sa ka se ka o bɔ yen min ye ninjuga wale ni bamacha wale kɛbaa ninnu kɔni ye u ye ta tugu u la maa minnu bɛ yen ni olu kun y'a essayer k'u b'u senfa dugumamaw olu y'u wasa don olu la pankurun fana ye caman gosi a la min ye tiɲɛni caman ye o kɔni donna maa ninnu kun sayi ale marabolo kɔnɔna na min ye bamaci wale kɛbaa ninnu ye sa u kɔni y'u nɔbɔ fo ka taa se u duguyɔrɔ labanw ma ka sɔrɔ ka ta tugu la yen fana Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko sa ko a b'an ka sɔrɔdasiw fo u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri ni faso kanu na u bɛ ka baara min kɛ bi Mali bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na k'a b'u fo min ye baro kɛlɛtigi ye sa ko k'a bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo u ka dɛmɛ na u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la yaasa ka se ka banbancawale ni jugawale kɛbaaw k'olu kɛlɛli kɛ fo ka se a dan na communiqué in ale bɔra DIRPA maaw yɔrɔ min ye chef d'état-major ye ale ka bataki don an bɛna cour d'appel ale kɔnɔna na Fili Buhare ale tɔgɔla kiiri min bɛ yen ni an y'o tɔgɔ kɛ sa ko affaire avion présidentiel ale ni min bɛ tali kɛ sɔrɔdasiw ka minɛnko la kɛbabaara a daminɛna kabini o donko min ye ni tribunal kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen filɛ sen kan nin ye a kɔnɔ kumaw ka ca lamɛnni fɔlɔ o kɛra Fili Buhare ye kunu u y'a wele n'o ye Fili Sisogo n'a bɛ Buwarelakaw ka sigi la k'a ka gɛrɛ yiri la yiri min bɛ yen n'an b'a fɔ ma sa ko bɔgɔ jeninen n'a bɛ fɔ ma nanzarakan na ko bar Fili nana bar la a ka solandonbagaw olu y'u ca kɔ i ko filakɔɲɔ ka n'u jɔ cayi président n'o ye Bamasa ye a ko madame Fili ko kuma b'i bolo i b'a dɔn avocat ti ban u ka kow la dɔw k'a bɛ lɛrɛkutigɛni dɔ fɛn dɔ kɛ président ko a fɔra ko Fili Buhare de ka kuma n'i tun b'a fɛ ka fɛn fɔ i tun b'o fɔ yanni nin cɛ président a ye kuma di Fili ma Fili ye dantigɛli daminɛ 9h waati min ye kɛnɛ ka ye Fili ko ale bɛ min kalama pankurunko la o ye sefa wari miliyari 8 min ye miliyɔn 586 ba 748 min ye 7 ani 78 o musaka ale b'o de kalama ko o de donna pankuru in na ala ma hinɛna Sumɛli Bube Mayiga la o ka ɲininkaliw senfɛ o fana tun y'a jira k'a fɔ ko pankuru sɔngɔ yɛrɛ min ye min tɛ wuli fiyewu k'o ye miliyari 17 miliyɔn 470 ye procureur ani sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ko Fili a bana ta anw ka ɲinini n'an ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ trésor ko ale ye sefa wari miliyari 21 fu 49 miliyɔn na ba 850 162 ko olu y'o bɔ ko ka pankuru in san Fili ko tribunal maaw ma
ko ni trésor de yo fo ku ka trésor ɲininka ko wari bɔra yɔrɔ jumɛn ɲɛfɔliw senfɛ a yera ka fɔ ko pankuru in maa minnu yɛrɛ y'a san ni a kɛlen no olu tɔgɔ la o ye société min n'a fɔ ma ko BTJ LTP ale bɛ angilakaw fɛ yen angila in ye gun ye gun min bɛ ngilɛw ka île britannique o sanfɛla la a lisansi n'o ye pankuru yɛrɛ lisansi ye a san sɛbɛn o bɔra maa minnu tɔgɔ la sa o ye u b'a fɔ dugu ma ko aranduba in fana o fana ye nɛrɛlandɛw ka gun dɔ ye nin kɔni ye faama sigiyɔrɔw dama de ye o gun kɔni tubabulakaw kɔni fɛ yen kɔni o ye fɛntigiw ka yɔrɔ ye min ye île britannique ale ni île néerlandaise olu de kɔni ka dugu min bɛ yen n'o ye aranduba ye dugu in olu ka so dɔ de bɛ olu ka baarakɛyɔrɔ dɔ de bɛ yen pankuru in a kɛra o tɔgɔ la wa ko min ye ko in juguman yɔrɔ ye keba avocat jɛkulu de bɛ an fɛ yan olu de ye pankuru in sanni sɛbɛn bɛɛ lajɛlen kɛ han un cabinet d'avocat à Bamako o de ye société in créé ka se ka pankuru in k'a san an ka jamana tɔgɔ la sɛgɛsɛgɛliw senfɛ waati min na tribunali ale ye Bube ɲininka Bube ko nin ko in bɛɛ la min kɔni ya ale kamana guwan ko ye k'a fɔ sa ale yɛrɛ tun y'a yira k'a fɔ ko Marc Kafazoni n'o ye Tomi Michel ye Tomi Michel baarakɛɲɔgɔn ye Tomi Michel min ni IBK tun b'a fɔ tuma caman ko ale k'ale balimakɛ don Sɛbɛnnikɔrɔ Burama Ala k'a dayɔrɔ sumaya a ko ale ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ Bube y'o fɔ ɲininikɛlaw ɲɛna ko ale de ko sa ko ka mandat kɛ Marc Kafazoni n'o ye Tomi Michel o baarakɛɲɔgɔn ye sabula a yera k'a fɔ ko min ye Fili Buhare ye ale ye sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 30 k'o di Tomi Michel ani Marc tɔgɔ in ma o wari in bɔra kun jumɛn na sa ko min ye kalata min kɛra san 2023 pankuru min tun bɛ IBK bolo n'a tun bɛ ka campagne kɛ n'o ye o ye Kafazoni ani Tomi Michel olu ta ye u ye baara min kɛ sa IBK sigilen fanga la a ko ko wari bɔra ka di o waati kelen na Bube fana tun y'a ɲini k'a fɔ ko cogo bɛɛ lajɛlen na k'u ka sɛbɛn kɛ papier avion in na koyi ko a baara ta k'u kana to tan ale tun y'o laɲini kɛ vérificateur fɛ vérificateur ale fana yana ale k'o kɛ a kow mɛnna dɔɔni nin ko in nana nigisi nagasa kiiri mɔgɔw ye ɲininkali kɛ sa o kuma na o madame Fili avion papier ko bɛ cogo di ko fo ale jɔyɔrɔ in na k'ale kɔni tɛ sɛbɛn t'ale dɔn ale dɔnko tɛ sɛbɛn na sɛbɛn b'a yira k'a fɔ ko avion in k'a immatriculé la Mali tɔgɔ la avion présidentiel ko sɛbɛn foyi tɛ yen min b'a yira k'a fɔ ko a fɛnna Mali tɔgɔ la waati dɔ dunna ko in guwanen Sumala Sise Ala ka hinɛ n'a la ale tun ye Musa Mara wele k'o to premier ministre la Musa Mara fana tun ye sɛbɛn kelen mun yira ko o t'a sɛbɛn ye dɛ papier t'a la kiiri kɔni bi senna lala yani kiiri nga ban ana avion papier ko dɔn min ye Fili ye k'a daminɛ sɔgɔmada la sa fo ka taa se waati min na ɲininkali kɔni bɛ ka kɛ a la a ko ale bɛ min dɔn ale dɔnko tɛ ko in na koyi wari bɔli wari tali IBK nagakɔrɔmɔgɔ wɛrɛw bɛ yen premier ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen ani ministre délégué dɔw bɛ yen olu ka wele ka ɲininka koyi u ye fɛn bɛɛ lajɛlen labɛn ka na da ale ma ale ta kɛra la kɔni komi jamana wari b'ale bolo ale bɛ se ka yamaruya di ale ta kɛra o ye ko nɔn tɛ fɛn fɛn y'a musaka ko ye fɛn fɛn y'a wari bɔ ko ye Fili ko ale tɛ paga kalama a la kiiri tigilamaw ko mana nin bɛɛ bɛ se ka kɛ cogo di a seginna ka kuma kelen kan koyi Fili ko fo de u kana ni Umar Tatamli ye ani ministre délégué kɔrɔ k'u kana jɔ bɔgɔ jɛnnen ka ale n'u k'a ta ɲɔgɔn da i b'a dɔn ko kiiri fana na maa tɛ cun a kɔnɔ ɲɛbila baaraw la f'i ka taa sɛgɛsɛgɛ k'i ɲininka i k'i ta fɔ ani bɛna min fɔ baara la o de bɛ da ɲɔgɔn kɔrɔ ani k'a fɔ k'aw bɛ min fɔ kɛnɛ kan ye n'o tɛ Bube ye min fɔ kuma de bɛ ka lakali an ye min yɛrɛ digira maaw la kosɛbɛ tribunal ye min fɔ n'o yɛrɛ maaw dabali ban ko waati min yɛrɛ la IBK bɛ ka nin pankuru in bɛɛ san
ATT fana tun ye pankuru min san o kun bɔra a ka révision na kana akura ko wa ko jɔnna wo aya n'a ka mɔgɔw wo u y'o pankuru in soba girin ko nɔnsi girin ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ n'o ye foyi tɛ pankuru na ko munna u sɔnna ka taa pankuru kura san tuguni sɔgɔmada in na warimisɛn dɔw ani sɛbɛnni dɔw ladegera Amara ni tɔgɔ bɔra na n bɛ t'i bilasira ko bi sɔgɔma k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ sabula min ye transition ye n'o ye Amadu Aya Sanogo ni Jɔnkuda tun y'a président ye ko olu yɛrɛ tun tɛ bɔ avion in kɔnɔ yɛrɛ ATT ye min san olu tun tɛ bɔ o kɔnɔ wa o pankuru o fana jɔlen don han yɔrɔ fɛn fɛn ka go avion ye jɛnatigɛ kɔnɔna na o ye kana boli n'a y'i ja ni dugu jɛra to avion kɔnɔ n'a ye fo ka taa su ko tuguni avion b'o de fɛ n'i y'ale jɔ i y'a mago sa dɛ wa k'a fɔ ko fɛn kelen min don yɔrɔ e bɛ se sisan ni i sera mobili boli la i bɛ bi bila i bɛ sini i bɛ se ka san 2 san 3 n'i y'o kɛ avion na e t'a boli f'i ka taa exercice kɛ heure hakɛ dɔ de bɛ yen n'i ye pilote ye f'i ka to k'o de kɛ dɔgɔkun kɔnɔ n'o tɛ avion tɛ se ka d'i ma bon ni ɲininkali ninnu bɛɛ lajɛlen ni nin sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen nin bɛ Bamasa n'a ka mɔgɔw bolo o sigilen don e kɔni bɔra sira o sira fɛ sa olu labɛnnen sigilen don k'i kɔnɔ nin kun ye kunun ta ye n'Ala sɔnna ma min bɛ kɛ bi sini an na o da outlook kan an b'a yira o la sa k'a fɔ ko min ye procureur min bɛ tribunal kunna n'o ye tribunal min kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin Bamancawale ni Jugawale kɛlɛli kɔni ma ale ko ka kɛɲɛ ni Faransikɛw ka journaliste min bɛ n'o ye Wasim Nasiri ye ko ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ni Bamancawale ni Jugawale kɛbaaw bɛ ɲɔgɔn kalama ko hukumu kɔnɔna na a bɛ ka kibaruya minnu di a bɛ ka baara minnu kɛ a n'a bɛ ka laseli minnu kɛ ko u b'a nɔ minɛ min ye mandat ye u y'o bɔ ka ɲɛsin ale ma Mali ale kelen tɛ han Burkina Faso fana o fana ye laɲini kelen kɛ olu ka procureur min fana bɛ yen ko yaasa sa maa kofɔlen ko fo a ka nɔ minɛ de tribunal so maaw olu ye o baara kɔni sigi sen kan yɔrɔ n'i kiirila n'i ka ko bɛɛ lajɛlen sigira sen kelen kan ni u ye i lamɛn n'i kan ka taa so ni bilayɔrɔ t'i la i bɛ taa yɔrɔ min bɛɛ lajɛlen b'o dɔn nin waati in na ka kɛ n'o n'a ko n'a kɛcogo ye sa an y'a mɛn ko Bamako kasobonba ko ale Dakarila Dakarili a nana sira min fɛ a ko kɛra cogo min an bɛna a lajɛ n'an sera ka Dawuda sɔrɔ min ye Dawuda ye an b'a lajɛ n'an sera k'ale sɔrɔ Dawuda Konate sabula kununko fitirimakɛ waati Amara an y'a mɛn ko min ye an ka kasobonba ye o tɛ MCA ye sa wa MCA ko kasoladen dɔ kɔni tun b'a fɛ ka duuru don fiɲɛ na Amara an ye min mɛn k'a ye kogo ta k'i cu nin kogo in dun ka jan dɛ ɛsɛ aw ye kasobon kogo ye k'a y'a ta k'i cu a ye koba kɛ nka yaasa ka se k'a ɲɛdɔn Dawuda ale ko u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan n'o ye kasobon kɔlɔsibaw ka ɲɛmaa ye k'u ye a ye bɔlɔlɔ sira dɔw fɛ ani kibaruya sira dɔw fɛ ko muguci ko tun bɛ kasoladenw ka kɔlɔsibaw ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ Dawuda ko min ye échange de tir n'o ye muguci ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko kun tɛ yen ko kasoladen dɔ de kɔni y'a lajɛ ko a bɛ bɔ o de sen fɛ sa olu ye mugu kan wuli sanfɛ fɔ min ma sa ko tir de sommation k'u y'o de kɛ sa min ye maa kofɔlen in ye k'a tilara ka segin ka don a ka kaso yɛrɛ kɔnɔna na k'olu yɛrɛ kɔni ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen matarafa nin waati in na an ni Dawuda n'o ye commandant Dawuda Konate kasobon kɔlɔsibaw ka syndicat ɲɛmaaba an n'ale kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ yaasa ka se ka ɲininka a dalakan na nka yan'o cɛ an bɛ tɛmɛ ni kibaruya tɔw ye k'a yira o la sa k'a fɔ ko min ye jɛkulu min b'an fɛ yan n'o sigilen don sariyaw charte pour la paix o hukumu kɔnɔna na ayiwa ko Dawuda sɔrɔla an bɛna n'a lajɛ n'ani commandant sera ka kuma commandant Dawuda i ni sɔgɔma. Monsieur Traoré, salam alaikum. I yɛrɛ don. Alhamdulillah n bɛ Ala tanu. Kow bɛ cogo di. Alhamdulillah baasi foyi tɛ yen. Ayiwa kununko an y'a mɛn ko dɔ ye kasobo kogo ta ko k'i cun. Awɔ. Ko ka tila ka i senfa wa n t'a dɔn k'a na aw ye mugu gwa ɲɔgɔn na de.
awa an kɔni y'o de mɛn nka a ko bɛ cogo di aw minnu yɛrɛ kasobon ko bɛ aw minnu bolo. d'accord o diyara n ye. o b'o de fɔ ko ni ko kɛra n'i taara kunnafoni ta a sun kɔrɔ. a ka ca ala fɛ i bɛ kunnafoni di minnu ma olu fana bɛ hakilasigi sɔrɔ kunnafoni kɔnɔna la. o ye tiɲɛ ye. donc pour dire que a tigi ma koko ta fɔlɔ parce que ne yɛrɛ ye fɛn caman ye bɔlɔlɔsiraw sanfɛ. kibabi k'o fɔ yɛrɛ k'a ye koko ta ko k'i cu. a ma koko ta ne yɛrɛ ye fɛn caman kuma caman mɛn bɔlɔlɔsiraw sanfɛ. o de la to ne yɛrɛ ye n ka page kan ne yɛrɛ ye information ɲuman yɛrɛ bila page kan. c'est-à-dire i b'a dɔn anw fɛ kasobon baara bɛɛ bɛ kɛ ni hakilasigi ye. awɔ. n'an b'a fɔ o ma ko contrôle an bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ. an bɛ lakɔlɔsiliw kɛ n'i y'a jateminɛ kasobon jama cayara cogo o cogo. an b'an ka kasoladen bɛɛ dɔn. awɔ. an b'a bɛɛ da waati dɔn an b'a bɛɛ wuli waati dɔn. wa n'a b'a fɔ a ma ko dayɛlɛw ouverture ni fermeture n'an bɛ dayɛlɛw da la an b'u a kɛcogo dɔn n'an b'a kun fana an b'a kɛcogo dɔn. donc a ka gɛlɛn hadamaden baara don kuma dɔ fɛn bɛ se ka mɔgɔ échapper. o ye tiɲɛ ye. mais a ka gɛlɛn fɛn ka kɛ min bɛ tɛmɛ an ɲinɛ ma. donc bɔlɔlɔsira dɔw y'a jira k'a fɔ ko mugucikan gannen bɛ ko kaso baarakɛlaw ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ ka mugu ci ɲɔgɔn na. an y'o kuma mɛn. tubabukan na n'u b'a fɔ o ma ko échange de tir. n'a fɔra échange de tir o b'a jira k'a fɔ ko parti fila de bɛ ɲɔgɔn na. fan fila kɔni. voilà mais kan fila kun tɛ. n'i ye kasobonw jateminɛ an ka fɛn dɔ bɛ yen ko mirador n'i taara i bɛ sɔnni dɔ jɔlen ye kogo sanfɛ. élément dɔw bɛ programme n'an b'a fɔ olu ma ko sentinelle. olu ka baara de ye ka kasobon sanfɛla la kɔlɔsi ka kɔfɛla la kɔlɔsi. donc foyi tɛ tɛmɛ olu ɲinɛ ma. donc kasoladen min n'a y'a essayer ka boli n'an b'a fɔ a ma ko tentative d'évasion de don mais a ma koko ta. donc wulafɛla la contrôle waati. ale nana i dogo. a ma sɔn ka don kaso kɔnɔ. ale ma sɔn ka don a ka cellule kɔnɔ. donc ale dogolen kɔfɛ mais a constatera k'a fɔ ko mɔgɔ kelen b'a jɛ. donc o kɔnɔna la kɔni kaso kɔnɔna la an continuera an ka baaraw taabolo fɛ i n'a fɔ an b'a ɲɛdɔn cogo min na. donc ale b'a miiri k'a fɔ n'ale y'i dogo ale bɛ se k'i mundeni dogo ka bɔ su fɛ. awɔ. donc su kolen ka se 19 heures yan fan ma dibini donnen. donc a bɔra k'i ɲɛsin sentinelle ka yɔrɔ la. donc sentinelle kɔni o ɲɛ b'a natɔ la. o heure na sentinelle b'u ka baara dɔn mɔgɔ si tɛna sentinelle fan fɛ tant que a ma informé k'a fɔ karisa bɛ ka na nin yɔrɔ in na nin waati na. donc sentinelle ma informé o la. ale dun ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔ natɔ la lama ale ko ko jɔn don a ma kuma. sentinelle ka baara kɔnɔna la a y'a alerté a ma kuma. mais toujours a bɛ ka progresser ka na sentinelle fan fɛ. donc sentinelle de cible sommation kɛ o ye baara taabolo ye n'i y'o fɔ lakana tigilamɔgɔ ye o b'a ɲɛdɔn k'a fɔ ko sommation ye jumɛn ye. sommation kɔrɔ de e min bɛ ka na nin yɔrɔ in na. i na yɔrɔ tɛ i jɔ ye. donc o ye sommation kɛ a ma jɔ. mais sentinelle c'est un professionnel an bɛ se k'a fɔ même c'est un sniper. parce que lakana b'o fɔ n'i ye sommation kɛ mɔgɔ la zone dangereuse la n'a ma jɔ. awɔ. ça veut dire ŋaniya dɔ b'a tigi kɔnɔ. i b'o lajɛ. donc maintenant ale ye sommation kɛ o bɛɛ la a bɛ ka progresser ka na. donc sentinelle obligera maintenant k'a tirer sur une partie non vitale. donc ale kɔni y'a kisɛ k'a bolo la. donc a neutraliser la an ka tɔ minnu bɛ duguma olu nana a minɛ ka taa bila a ka cellule kɔnɔ. dawuda aw kunna jara dɛ ni marifa tun bɛ nin bolo dun. ni marifa tun b'a bolo a tun bɛ gɛlɛya. a tun bɛ mugu ci dɛ. voilà donc a fana tun b'a essayer k'i défendre mais malheureusement marifa tun t'a bolo. donc sentinelle kɔni ye a neutraliser o cogo la. ayiwa. élément tɔ minnu bɛ duguma olu nana minɛ donc comme a banara ka taga n'a ye ka furakɛliw k'a la o y'a ka droit de ye. n'ala sɔnna a ma enquête tɔw bɛ continuer a la. ŋaniya min y'a bila nin na. ani jɔn jɛlen don ko ma. ou bien ni min b'a la o bɛ ɲɛdɔn. ayiwa dawuda civil don wa ou bien finitigi don de. non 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 civil de don n ko kasoladen de don civil de don. civil de don. kasoladen de don. voilà civil de don. kasoladen juguman don wa ou bien minnu ta ye anw ta ɲɔgɔnna o de don. non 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 kasoladen juguman tɛ an b'a fɔ olu ma ko les détenus de droit commun. awɔ. voilà kasoladen juguman tɛ. délinquant primaire. non la délinquant primaire donc a yɛrɛ nana a ma mɛn. la nana dɔgɔkun in kɔnɔ dɔgɔkun furancɛ in kɔnɔna yɛrɛ de la. voilà donc mɔgɔ caman y'a fɔ dɔw yɛrɛ b'a la ko attaque kɛra ko mɔgɔ minnu nana k'olu de don. bon caman ye kuma caman fɔ. mais o si tɛ tiɲɛ ye. nin de ye kunnafoni dɛgɛsɛ yɛrɛ ye. ayiwa welewele kan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin ɲɛmaaw ma nin ko in na. ani aw minnu yɛrɛ kaso kɔnɔna la aw ye mun faamuya nin ko in nin waleya in na. ayi bon n y'o fɔ n ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na parce que n'a dɔnna k'a fɔ a ka motivation ye mun ye. ani jɔn jɛlen don ko ma. o la kangari min kan ka d'a fana ye parce que kasoden fana y'o don n'i ye mɔgɔ bila kaso la a b'a ɲini ka bɔ ɲɛ ɲuman ou ɲɛ jugu kan. a b'o kɛ.
ni bɔra ɲɛɲuman kan o ye sariya taasira ye ni bɔra ɲɛjugu kan fana o y'a dama infraction ye n'ala sɔnna a ma sariya kɔni b'a ka baara kɛ ayiwa an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn an bɛ an ka baarakɛɲɔgɔn minnu fɔ an bɛ santinɛli yɛrɛ fɔ fɔlɔ an tɛna a tɔgɔ fɔ ka da a tɛgɛ ka di dɔɔni amara a b'a jɛ siɲɛ caman voilà donc a ka n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɔ u ye vigilance min redoubler nin na donc ka kaso ɲɛmɔgɔw baarakɛlaw fɔ parce que depuis ni attaque laban ninnu kɛra kaso bon baarakɛlaw kɛlen don ka disposition ta ka sécurité à renforcer à tous les niveaux donc ka vigilance bonya voilà donc la an bɛ foli lase o bɛɛ ma ka tila ka a fɔ maliyɛnw ɲɛna o lakana tɛ se ka sabati ni population civile ma fara finitigilakaw kan a ka gɛlɛn donc ni finitigilakaw fana appuyera par la population civile renseignement ni information na a ka ca ala fɛ an bɛ fɛn caman anticiper sur la sécurité o ye tiɲɛ ye Dawuda an b'i fo foli diyara n ye ko baara ko a ɲɛna kosɛbɛ aw yɛrɛ ni ce aw ni baara kunnafoni ɲuman dili la o diyara an ye i Konate ala ka tile yɛrɛ caya a ka fisa i k'i sigi ka fɛn dɔ fɔ min bɛ baarakɛlaw tɔgɔ tiɲɛ galon sira kan a man ɲi nafa t'o la o ye tiɲɛ ye merci beaucoup i Traoré kɔmana i Konate ayiwa nin tun ye Dawuda Konate mankan ye min ye kasobon kɔlɔsibaw olu ka secrétaire général ye ale syndicat Keba défilé don ale tun bɛ kasodenw ɲɛma koyi maa minnu défilé n'o ye surveillant ni prison ye ale tun y'olu fana ka ɲɛmɔgɔ ye ale tun bɛ ɲɛfɛ tɔw b'ale kɔfɛ donc an b'a fo min ye Dawuda ye a ka cɛsiri n'a ka timinandiya la an y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko min ye Usumani Isufu Mayiga ye ale n'a ka maaw kɔni bɛ taama na munumunu salo ka se ka calatigɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma sa yaasa baara min n'o b'u bolo n'o ye charte pour la paix papier ye ale bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min u kɔni taara cour constitutionnelle kɔnɔna na min ye Amadu Usumani Ture n'a ka maaw fana y'u bisimila baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ani a kan ka kɛ sira minnu fɛ sa u y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ye a yirala sa k'a fɔ ko min ye nin waleya in ye a bɛ tali kɛ sa jamanakuntigi yɛrɛ ye laɲini min kɛ ko ka charte sɔrɔ min bɛna bɛn ni kelenya sinsin an ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ don cour constitutionnelle kɔni ale sigilen don sariya sunba la kɔlɔsili kama min ye baara minnu bɛ kɛ cour constitutionnelle la olu bɛɛ lajɛlen dɔnnen don nka ni maa nana sa ka na u da ɲininka nin ko ninnu na fɛɛrɛ ni fɛɛrɛ min b'u bolo min bɛ se k'a to sɛbɛn tɛ lafili k'a fɔ k'a n'an ka sariya tɛ taa u y'o bilasiraliw k'u ye Amadu Usumani an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ale fana ye magistrat ba de ye an ka jamana kɔnɔ Keba i ɲɛ b'a la ko lutte contre la corruption a procureur fɔlɔ y'ale ye min bɛ cour constitutionnelle kunna bi kɔni PG an b'a fo yan k'a waleɲuman dɔn Liptako groupement maaw olu bɛ ɲɛfɔli la ɲɛfɔli min bɛ tali kɛ u ka baara min bɛ n'o y'u ka sɛbɛn ye sɛbɛn min nana sigi sen kan yaasa marabolo olu baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ministre d'état ministre d'administration territoriale ale ye baara in kɔni kurumo karili kɛ dunanjigiso dɔ ka an ka jamana kɔnɔna na yan u y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ sigi sen kan min ye Liptako groupement yɛrɛ kɔnɔna na dayɛlɛliw bɛ se ka kɛ cogo min basigi ni lafiya u bɛ se ka na cogo min na kuma ninnu ye tali kɛ o la Bamako délégation spéciale ale bɛ ka kimɛli kɛ ka kɛ n'a ka san baaraw ye a bɛ fɔ min ma sa k'u ka session fɔlɔ o ye nin ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni bɛna u sinsin min kan o ye mara yɛrɛ kɛcogo ɲuman ye ka taa fara min ye musaka ko olu kɛcogo ɲuman kan saniya k'o sinsin Bamako kɔnɔna na délégation spéciale kabini a nana kɔni a ye nɔbɔ a ye baara caman kɛ baara minnu b'a to sa n'o olu bɛ se ka kɛ sigifɛn ye sen kan ka se ka na ni kɛnɛya ni saniya ye Bamako kɔnɔna na tiɲɛ don dugu in ka bon a kumaw ka ca nka u bɛɛ n'a ta a y'a yira k'a fɔ nin waati in na n'o ye Bala Tarawele ye k'u ka nin sigi sabanan in sa san kɔnɔna na k'o baara bɛna tali kɛ min na degun min bɛ Bamako kɔnɔ bi Bala Tarawele y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baarabaw ye o kɔni na sigi sen kan yaasa u ye min daminɛ dɔ bɛ se ka far'o kan cogo min na i n'a fɔ a laɲininiw fɛ cogo min na n'u ka feuille de route ye conseil des ministres an bɛ taa ale kɛnɛ kɔnɔna na an b'a yira o la sa k'a fɔ ko kununko conseil des ministres ale kɛra Kuluba faama sigiyɔrɔ la ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye colonel Asimi Goyita ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen ye tali kɛ min na sa baara ninnu ye tali kɛ min na baara ninnu ye tali kɛ min na o ye k'a yira k'a fɔ ministre ye mun kɛ dɔgɔkun kɔnɔna na min ye baara minnu bolo dalen don u bolo maaw olu ka taabolo n'u ka ko kɛcogo bɛɛ lajɛlen sa u y'u da don o bɛɛ lajɛlen na o de la sa ministre min bɛ yen ni ale bɛ mara kama bɔli kunna ale ye sɛbɛn ta ka na n'o ye ko ka se ka o kɛ komi nin waati in na wasabulon maaw tɛ baara la sariya sɛbɛn bɛ sen kan sa ni o sigilen don dugutigilakaw olu ka sigicogo k'an ka jamana kɔnɔ ko ka o falen
min ye sariyakisɛ min kɔni kun sigira sen ka sa juin kalo tile 28 san 2006 san n'o bɛ dugutigiw ka mara kɛcogo fɔ kinw ni quartierw ni bolofaraw bɛɛ lajɛlen na ko min ye mara kɛcogo ye n'o ye duguma mara ye ko ka falen sariyakisɛ ko k'a falen o la sa ministre y'a yira sa ko ni sariya in kɔni bɛ falen min ye duguw ye min ye fractionw ye min ye quartierw ye olu kan ka mara cogo min na dugutigiw fɛ fo ka taa se mara kɛcogo ma dugutigilakaw olu bolo conseil min bɛ n'o bɛ sigi o maaw bɛ sugandi cogo min assemblée générale fɛ dutigiw olu b'u ka maa bila ka na walima dutigiw yɛrɛ bɛ y'a kɛnɛ kan ko fo falen de ka don nin kɛcogo yɛrɛ la pewu u y'a yira sa k'a fɔ ko dugutigiya u tun y'a fɔ n'o o y'a sɔrɔ i bɛ kɛ dugutigi ye min ye san 5 ye ko o tun bɛ d'i ma nga a kun yira fana k'a fɔ ko maa minnu bɛ n'olu ye conseillers ye olu kɔni bɛ don conseillers la falen bɛ se ka don olu ta la ka kɛ ni sariya in ye sariya min kun sigira sen kan min bɛ dugutigiw ka mara kɛcogo ɲɛfɔ minisiri ka laɲini ye min ye u k'a lajɛ koyi sabula kabini san 2015 o diyagoya o dugutigi sigi k'a fana kɛra kɛlɛ ni mankan ye k'a sɔrɔ min ye baara kun kan ka kɛ ka se ka yɛlɛmali kɛ yɔrɔ caman na nka min ye dugutigi caman ye olu ma se k'u ka assemblée générale kɛ koyi mandat ninnu n'olu kalifara u la olu ko gɛlɛyara politique ko ni lakana ko olu nana don jamana kɔnɔ o y'a to a ko bisi basalen tora sisan sa ko k'a lajɛ min ye dugutigiw ye marabolow don marakɛyɔrɔw don u fana kan ka se ka baara minnu kɛ u ka dugutigiya hukumu kɔnɔna na k'a don bɛrɛ la bɛrɛ min b'a to n'o bɛ tali kɛ an ka jamana yɛrɛ taabolo a n'an ka maanifinya kɛcogo la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a fɛn cogo min na ordonnance min ni ministre d'État taara n'o ye o b'a yira sa ko dugutigiw fraction ɲɛmɔgɔw ni kin ɲɛmɔgɔw ko olu kɔni sigi cogo min tun bɛ kɔrɔlen ko ka o bɔ yen pewu k'a fɔ ko ka san 5 d'i ma ko k'o bɔ a la pewu min ye assemblée générale min bɛ sigi sen kan ko ka se ka mɔgɔw ta k'i ta yɔrɔnin kelen k'i bila dugutigiya ko hukumu kɔnɔna na ko ka kɛ ni an ka laadala baara kɛcogow ye i n'a fɔ an kun b'a kɛ cogo min na kɔrɔlen n'o tɛ k'a fɔ ko ka maaw ta i n'a fɔ ko fɛn bɛ kɛ cogo min na ko o man ɲi minisiri ale kɔni bolo bi ni nin yɛlɛma in sera ka don i n'a fɔ mara tun bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen dugutigiw n'u ka fanga don o ye tiɲɛ ye kankɔrɔsigiw fana n'u ka fɛnw don o ye tiɲɛ ye nka ka assemblée générale in de sigi ko ka assemblée générale in ko k'o bɔ a la koyi k'a kɛ sugandili ye sugandili min bɛ tali kɛ an yɛrɛ ka taabolo an ka laadaw ani an ka maanifinya kɛcogo la k'a sɔrɔ bolokɔrɔta ni bolowuli ma n'i taara bolowuli kɛ i ma kɛlɛ wuli wa ni ne ma eli ne t'a fɔ ko dugutigi tɛ mara wa an dun ye gatigi ye ni a dɔnna ko maa minnu n'a ka kan laada ni fɛn ta nasira fɛ n'olu bilara a la u n'u sinsin maaw ka se ka baara kɛ sariya in a falenna sabula yɔrɔ caman na mankan wulila dugutigiya la dɛ élection dugutigi ne yɛrɛ ma ne kuma nin ye kɛlɛ ye o sinon Keɲewa dugutigilakaw dɔnnen don Faliya fana dugutigilakaw hakilila k'a fɔ aw fana ka yɔrɔ dugutigila dɔnnen don n'i taara Segu n'i ko ko dugutigilaw fana dɔnnen don n'o nana falen ko élection o tun y'o ko fana kun bannen pewu o ma ɲi dɛ minisiri min bɛ sariya ko kunna ale ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min bɛ tali kɛ greffiers olu fana ka baara kɛcogo la ko min ye greffiers ye faso ka cakɛlaw don cakɛla minnu don u dɔnnen don sariyacogo u b'olu kɛrɛfɛ a caman yɛrɛ ni sariya dɔnnaw bɛ kalan kelenw de kɛ u bɛ baara minnu kɛ u ka baara jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kiiri ale ta nasira fɛ n'i ye secrétaire de greffe ninnu ta k'u lajɛ parquet kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko u kɔni sigilen min n'o ye sɛbɛn min kun b'u tɔgɔ la a sɛbɛn in ale tun bɛ yen kabini san 2005 mars kalo tile 22 ko ni yɛlɛma don o la bi in na ko bɛ ka kɛ cogo min e ko greffiers ka grève bɛ ban wa o de la sa ministre Kasoge ale taara ni u ka sɛbɛn ye sɛbɛn min b'a to sa ni diplôme b'i bolo greffier tali la ani greffier en chef tali la ani catégorie aw ta olu kɛcogo la ko k'u bɛɛ lajɛlen bɛɛ si ko o na lajɛ min ye i ka retraite ko o na don bɛrɛ la greffier yɛrɛ u yɛrɛ fana n'a dɔn k'a fɔ sa ko parquet maa minnu don min ye fonction publique maaw ye ko olu don ministre min bɛ bagan mara ni jɛgɛmɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale taara ni sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ tali kɛ sa jɛkulu baarakɛyɔrɔ sigili la baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o ye centre de conservation multifonctionnel min bɛ baganw mara n'o ye baganmisɛnninw ye olu marayɔrɔ ko o ko kunna a yirala sa k'a fɔ ko min ye nin centre in ye ni o ye baganmisɛnninw marayɔrɔ ye Madina Jasakaw fɛ yen ko ale kun sigira sen kan san 2013 ka kɛ ni o juillet kalo tile
kɔnɔntɔn ye bi min ye san 5 tɛmɛnen kɔfɛ ko baara mun kun kalifaru la n'u kun kan ka fɛn minnu kɛ olu kimɛliw bɛɛ lajɛlen lajɛlen kɔfɛ ale y'a sa k'a fɔ ko min ye u ka baara kɛcogo ye k'o ka falen sabula san tɛmɛnen in na n'o y'a sɔrɔ baara kun kalifalen n'u la cogo min na jaabi minnu kun kan ka ɲini ani kun kan ka se ka waleya minnu kɛ k'olu caman kɔni olu kan ka lajɛ min bɛ se ka sinsin o la u ka sinsin min bɛ bila u ka bila ka se ka farankan kɛ yaasa min ye bagan mara yɔrɔ in ye n'o ye bagan misɛnnin mara yɔrɔ in ye a ka se ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min n'a bɛ nafaba wɛrɛ fana ɲɛ minisiriw ka baara hukumu kɔnɔna na ani u bɛ waleya minnu kɛ ministre d'État ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement n'o ye colonel Ablaye Maïga ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko kɔnsigakaw ka commune n'o bɛ Kayi mara la Kula n'o bɛ Bagineda ale ni Kambila n'o bɛ Kulukoro ko ka olu ci Bagineda kan mairie dɔ bɛ yen ko Kula ko k'o ci kɔnsiga Kayikaw fɛ yen ale ni Kambila o ti aw ka dugu in sira de Kolokani sira in ta ye de ya ko k'olu conseil ci ko conseil ninnu cili a dagalen don sariya fɛ ka kɛ ni u yɛrɛ ka baara kɛcogo ye kɔmasegiw ani baara minnu bɛ se ka kɛ ko min ye conseil communal ye a bɛ se ka ci walima ka dulon ka kɛ ni sariyakisɛ min bɛ yen n'o sigilen don sen kan yaasa min ye baara minnu bɛ yen n'o olu bɛ se k'o kɛ ko wa fana ko min ye u ka baaraw ye laɲini de bɛ se ka k'u fɛ cercle fɛ u ka cerclew fɛ ani mairelakaw fɛ k'a lajɛ u bɛ baara kɛ cogo min na ko nka ko min ye commune ninnu ye n'o ye kɔnsiga ye Kayi mara la Kula Bagineda kan Kambila n'o bɛ Kulukoro fɛ ko olu kɔni nin waati laban in na k'u kɔni k'u mara cogo man ɲi ko sariya sɔsɔ ni sariya sɔsɔ ko tun bɛ yen ko ka kɛ n'o waleya cɛjugu ye sa anu ma se ka mara kɛ ka ɲɛ cogo min na k'u kun welela k'u ɲininka k'a f'u ɲɛna ko a ye na aw ka n'a ɲɛfɔ koyi sariya bɛ aw yamaruya aw ka n'aw ɲɛfɔ a na kɛ kɔmasegin ma ye o la minisiri fana ko komi o don u ka minɛnw cɛ u ka taa fa wɛrɛ fɛ min ye maires ye olu na nɔrɔ bila ni délégation spéciale ye Keba nin yɔrɔ in na yan an b'a f'u ye u ka bɔ morcellement na dɔ ka ɲi dɔ man ɲi mairie ɲuman man ca dɛ maire min bɛ yen k'o tɛ o n'a ka dugudenw tɛ ɲɔgɔn na o ka dɔgɔ dɛ ayiwa ala ka hakili ɲuman d'an ka ɲɛmaaw ma minisiri min bɛ sanayɛlɛ kalansow kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira sa k'a fɔ ko min ye diɲɛ seleke 4 tɔgɔla jɛkulu min bɛ sigi sen kan sa n'o ye technoprom ye k'o ta ko 20 o kɛra Irisilakaw fɛ yen Mali ale délégation tun b'o kɛnɛ kan baara ninnu kɛra utu kalo tile 20 ka taa bila tile 30 la a fɔ a bɛna na kɛ sa kɛ walima a tɛmɛna yɛrɛ kɛ minisiri a ko k'u tun b'o kɛnɛ kan ko ta ko 10 kun don lajɛ ye ale sigira sa diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye baaraw ye tali kɛ siniɲɛsigi bɛ se ka dilan cogo min Irisi ni Farafinna ni ɲɔgɔn cɛ baara min bɛ se ka kɛ sa kalanko ye kalandenw dɔ bɛ se ka fara olu ka dɔnniya kan cogo min Mali jamana ko ale tun b'o kɛnɛ kan min ye an ka directeurs ye ani an ka recherche scientifique baw ye k'olu bɛɛ lajɛlen kun taara ye ko nka ko Irisiw ye ji la min sɛnɛ kan o ye k'a fɔ ko bila ko tɛ ko ne ni Mali bɛ baara kɛ tan cogo la dɛ seko ni dɔnko ta nasira fɛ nka min ye subahana mansinw ye ko o nana kɛ sababu ɲuman ye a ko la min ye lajɛ in ye a y'a to Mali yɛrɛ seko ni dɔnko min b'an na an ka denmisɛnnin minnu bɛ an ka kalanfa minnu n'an ka dɔnnifa minnu bɛ yen olu fana ka taa u dantigɛ kɛnɛ kan yiriwali ni yɛlɛmali kura minnu bɛ diɲɛ kɔnɔna na bi ani an ka maa minnu bɛ yen n'o y'an ka maa mafalenw ye olu bɛɛ lajɛlen olu ye kuma ta kɛnɛ kan minisiri min bɛ muso den ani du kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko ɲinan ko min ye npogotigininw tɔgɔla don ye k'o ye octobre a y'a don ka ca diɲɛ kɔnɔ npogotigininw tɔgɔla don k'o ye octobre kalo tile 11 ye ɲinan san ta ko u bɛna na o kɛ ka kɛ ni diɲɛ seleke 4 n'o ye Nations Unies ale ka laɲini ye laɲini min ye 66 170 ye n'o bɛ tali kɛ décembre kalo tile 19 san 2011 na k'o de y'a jira sa k'a fɔ ko k'a lajɛ ko npogotigiw ko k'u don ba la ka ɲɛfɔli kɛ u ye yaasa danfara bɛ se ka bɔ maaw kan cogo min na diɲɛ ale kɔnɔna na ko n'o y'a sɔrɔ a tako 13 ye nin ye ko kɔni sa ko ka musomaninw dilan k'u labɛn k'u kɛ siniɲɛsigi baarakɛlaw ye o hukumu kɔnɔna na sa ko Mali ale bɛna na don in ɲɛnamaya
yaasa ka se ka musomanu olu ka se ka baara sɔrɔ siyansi ale siraw fɛ bayɛlɛma minnu bɛ ka k'an ka jamana kɔnɔ bi kalanko la k'olu ɲɛfɔ u ye taabolo kura minnu bɛ yen k'olu ɲɛfɔ npogotigilakaw ye min ye siyansi natiraw ye eni fondation min kan ka sigi sen kan ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna na kɛ octobre kalo tile 11 ko n'ala sɔnna a ma min ye premier ministre ye ko a ko ɲɛmaya bɔ o bolo ni gouvernement ɲɛmaya o ye don in n'o ye o fana kɛrɛfɛ tuguni ministre ko don wɛrɛ bɛ yen tuguni n'o ye muso togodala musow tɔgɔla don ye o ye octobre kalo tile 15 ye o fana kan ka kɛ diɲɛ seleke naani maaw fɛ mali ale senb'o fana na min ye octobre kalo tile 15 togodala musow k'olu tɔgɔla don y'o ye o sigira sen kan kabini san 1977 san ka kɛ ni musow ka laɲini ye n'o ye u ka fédération internationale min bɛ sɛnɛkɛ musow kunna olu de kɔni ye o laɲini Nations Unies fɛ ye Beijing kɛlɛ kɔfɛ sa san 1995 san ko y'a to sa musow kɔni ye u tɔgɔla sariya sɔrɔ Nations Unies yɛrɛ la koyi 62 min sigira sen kan décembre kalo tile 18 san 2007 Nations Unies fɛ ko de ye musow yamaruya ɲinan baro sigi bɛna kɛ min kan sa o ye togodala musow olu jɔyɔrɔ jamana jɔli la ani malikura dilanni na ko min ye don in ye don kɛrɛnkɛrɛnnen k'a na kɛ togodala musow olu tɔgɔla kumaw fɔliw ye sɛnɛkɛla musow minnu cɛsirilen don su ani tile ko wa ko min ye don in ye a kɛkunba yɛrɛ ye min ye o ye ka sinsinni kɛ ka dɔ fara muso minnu bɛ togodaw la n'olu bɛ baara finw kɛ ka se ka olu fana dɛmɛ u bɛ se ka yiriwali baaraw kɛ cogo min na don in ni ale kan ka kɛ sa u y'a yira sa ko ale ni don wɛrɛ bɛ yen n'o o ye du tɔgɔla don ye k'u bɛna fila bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ sibikaw fɛ yen a bɛna kɛ octobre kalo tile 15 n'ala sɔnna a ma sibi minisiri min bɛ sɛnɛko ni jɛgɛmɔko kunna ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen ala amara n'i y'a fɔ sa i bɛ yɛlɛ ko wulubana kɛlɛli arazi o tɔgɔla don n'an ma bɔ nin kɔnɔ an tɛ taa ɲɛ ne y'a fɔ aw ɲɛna o tubabukan fɔba ye ni tubabukan fɛn ninnu a tɛ wulu yɛrɛ bi fɛ ko ka t'o tɔgɔla don kɛlɛ wa wulu ma n'i kin wulubana o tɔgɔla don ko k'o kɛlɛ don sigilen don o kama bon a bɛ faamu i sɔn ka n da de n kana na sa kungo sɔrɔ parce que wuluko kuma ma nɔgɔ jamana in kɔnɔ sisan Gabriel bɛ yan ayiwa ko min ye wulubana n'o o ye wulu ma n'i kin ye ɲinan ta ale bɛna sigi Mali kɔnɔ i n'a fɔ diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen b'a ɲɛnamaya cogo min don in a yɛrɛ sera koyi septembre kalo tile 28 o tɛ sibiri nata ye ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛna wulubana kɛlɛli a don sigi a kɛkun ye min ye wulu ale bɛ bana min di maa ma n'a y'i kin o bɛ se ka ban cogo min yanni san 2030 cɛ k'an ka jamana ko a y'a tɛgɛ nɔ don o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen na koyi ko min ye fɛɛrɛ fɛn fɛn sigira sen kan san 5 kɛlɛ san 10 kɛlɛ san 20 kɛlɛ k'an y'an tɛgɛ don a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen la k'a bɛɛ lajɛlen fasiri k'a ban pewu k'an m'an sen don a la an yɛrɛ y'a kɛ dɛ o hukumu kɔnɔna na sa ko bɛna a lajɛ wulu minnu bɛ yen olu ayiwa wulu kɔni bolocitɔ vaccination ti boloci ya k'u bɛna wulu boloci min ye an ka jamana wulu ye k'u bɛna olu la kɔlɔsi yaasa don in tɔgɔla don kɔnɔna na sa wulu caman ka minɛ k'olu boloci an kɔni ka tupasi minɛtɔ kɔni fo n'a taara ni sogo caman ye dɛ ni sogo ti yɔrɔ yɛrɛ ale ti taa ye k'u bɛna kalan fana kɛ maaw kunna sa maa minnu bɛna wulu ka boloci ale sigi sen kan ko don in n'an bɔr'o la sa salon ministiri min bɛ yen n'o bɛ baara n'o bɛ halisa baganmara ko kunna ale ni jɛgɛmɔ ko kunna a ko k'u bɛna salon belebele sigi salon international de volaille n'o ye Siv Mali ye o kɔrɔ sa fɛn fɛn kɔni bɛ pan kama na olu tɔgɔla don o bɛna sigi an fɛ yan k'a daminɛ octobre kalo ale tile 19 ka taa bila tile 21 na fédération fɛn fɛn bɛ yen maa maa bɛ kɔnɔ mara i bɛ hali ni bɛ tonso mara kɛ maa maa bɛ kule mara maa maa bɛ tɔngɔnɔ mara nin bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn kɔni bɛ pan kama na k'u bɛɛ welelen don kɛnɛ in kan salon belebele
ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka sigi Mali kɔnɔna na a bɛna sigi sen kan mun na o ye sa min ye fɛn minnu bɛ pan kama na ye olu bɛ se ka don ba la cogo min na an ka jamana kɔnɔ an yɛrɛ k'an cɛ siri an ka se k'an taw dilan ka ɲɛ salon in n'o ye salon international de volaille du Mali ye k'a bɛna kɛ kɛnɛ ye kɛnɛ min na an ni jamana wɛrɛ maaw bɛna u ka dɔnniyaw falen ɲɔgɔn na an bɛ se ka fɛɛrɛ nin ye peru ninnu ka kɛnɛ ye o Bagidakaw nin y'olu ka kɛnɛ ye ko wa ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ bɔ n'o de bɛ sɔrɔ pangamana ninnu na ko k'o don ba la wa k'a bɛna kɛ kɛnɛ fana ye kɛnɛ min bɛna to tɛgɛdi ɲɔgɔnmaw bɛ sigi sen kan salon in bɛna maa 1000 ɲɔgɔnna de fara ɲɔgɔn kan ka bɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ minnu bɛna ka n'u ka seko n'u ka dɔnko yira ɲinan ta ko Maroc ko u y'o wele o ye jamana kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'a bɛ fɔ ma pays invité o de bɛna n'a kɛnɛ kan min ye kɛnɛ in ye olu fana bɛna na n'u ka seko n'u ka dɔnko ye ani olu bɛna na dorogo ɲɔgɔnna ka ɲɛfɔli k'an ye yaasa a bɛ se ka tɔnɔbɔ o la cogo min na don nataw la min ye bagan mara ye ale ka se ka sen sɔrɔ an b'a yira la sɔnna k'a fɔ ko minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye Assa Bajalo ye ale fana ye laseli kɛ laseli min n'o bɛ tali kɛ bana minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na a y'a yira conseil des ministres la fɔlɔ k'a yira k'a fɔ ko bana minnu bɛ bi n'o o ye coronavirus ye ko ale kɔni jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan dengi o fana jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan jamanakuntigi ko an bɛɛ lajɛlen ka bana kunbɛn kɛ an taabolo ye k'o ka fisa ni bana furakɛ ye u y'a yira fana k'a fɔ fana ko min ye nin waati in na président y'a ɲini bɛɛ fɛ an ka tangalanw olu k'an taabolo ye yaasa an bɛ se ka kisi banaw kɔlɔlɔ ma cogo min na conseil des ministres ale sɛbɛn fasirila maa min fɛ sa o ye Burama Kante ye Burama Kulubali ye Burama Kulubali ale de ye conseil des ministres o ɲɛma ale de ye o secrétaire général ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a ka sɛbɛn fasiriliko ɲuman na yaasa cogoya min na an bɛ se ka faamuyali kɛ sɔɔni sisan Amara min ye Isa Kante ye n'ale office de moyen banni ɲɛmaa ye ani ale bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ ale fana bɛna na ɲɛfɔli k'an ye nka yanni Isa ka ɲɔgɔn sɔrɔ CMDT ɲɛmaa ale ni ministre min bɛ sɛnɛko kunna olu fana bɛ munumunu sa olu la sɛnɛkɛlaw ka yɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɔɔri sɛnɛ Daniel Simeon Clément ani CMDT ɲɛmaaba u ye a daminɛ nin kalo in tile 19 ka taa se a tile 20 ma septembre kalo in kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma sa ko filière centre Fana Joyila Bagineda u taara nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na ko ala barika la bi ko a ko k'a ka fisa kosɛbɛ min ye baara kɛcogo ye ko a ko a ka ɲi kosɛbɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko nin waati in na min ye kɔɔri ko ye k'an bɛ se ka hakilila tigɛ o ma jiwo taara ni kɔɔri foro min ye olu tɛ yan sisan ani Isa Kante bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ Isa Kante min office de moyen banni n'a ɲɛmaa ye ale ye kununko sangaw olu ko falaw fara ji la k'u ma da la ko n'o y'a sɔrɔ min ye u ye foro minnu yira an na kunun k'u ma da la n'a sɔrɔ a sɛnɛ bɛ se a malo bɛ se ka kan Isa i ni sɔgɔma. Kasima ni sɔgɔma. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Awɔ. An b'a dɔn samiya in na aw ka baara ka ca an bɛna na dɔ ta i ka sanga la dɔɔni. O tɛ baasi ye. Ayiwa samiya ko yɛrɛ bɛ cogo di fɔlɔ nin waati in na office de moyen banni kɔnɔna na. Kasima i ni ce an lamɛnbaga bɛɛ ni ce bɛɛ ni sɔgɔma garijɛgɛ fɔlɔ ye kɛnɛya ye kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma. Amina yarabi. Samiya ɲina a daminɛra an kun yɛrɛ komi a fɔra cogo min na. Mais a ka kan i bɛ miniti kelen de an kɛ dɔ fɔ mɔgɔw ka faamuyali kɛ office de moyen banni yɛrɛ cakɛda jumɛn ye. Office de moyen banni ye cakɛda min ni gouvernement y'a sigi sen kan san 1916 ka a ye baara dɔ kɛ a yɔrɔ la banni kan baji banni kan u ye sewudi talo dilan ka sewudi jinɛ dilan ani ka kɛnɛ labɛn ani ka digiw dilan ani digi dilan ani jibori siraw dilan a ye miliyari 130 ta k'o don o baara la mais digi ni canaux d'irrigation bɛ o ye 500 ye donc o hukumu kɔnɔna la a ye cakɛda dɔ sigi sen kan o office de moyen banni o b'a daminɛ duna pɔn na ka taa fo Jɛnɛbada la kɛnɛ ka bon a kɛnɛ bɛ commune 33 de kɛnɛ ta an ka baara ye mun ye ka sɛnɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na
bani ukumu kɔnɔna la ji baara mun kɛra an bɛ se ka malosɛnɛ yiriwa cogo min na ka dun ka fa sabati walasa dugumɔgɔw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ ka ɲɛtaga sabati n'i ka kuma la ni nana i b'a ye k'a fɔ ɲinan samiya daminɛ tuma la météo tun ye an kunnafoni k'a fɔ gɛlɛya bɛna sɔrɔ ɲinan parce que san bɛna kojugu f'a bɛna tiɲɛni kɛ effectivement an yɛrɛ tun ye labɛn caman kɛ mais o labɛn kun ye mun ye ka yɔrɔ labɛn ani ka grɛsiw an ka pɔn labɛn parce que pɔn b'an bolo n'a bɛ f'o ma ko pɔn de régulation a bɛ taa 250 la officiellement ba ye kɛnɛ bonyali la an ye zone saba sigi bila zone sans zone ani jɛnɛ zone mais an ka kɛnɛ min b'an bolo o ye kɛnɛ hectare 50 ɲɔgɔnna de ye mais san yan hectare min san cercle la hectare 13 bɛ yen mais san ville yɛrɛ kɔnɔna la a tɛ hectare ba 5 bɔ mais effectivement gɛlɛyaba de sera o yɔrɔ la yan mais n'i y'a jateminɛ bani bɛ ta a bɛ tali kɛ Joyila mara de la ka jigin ka na Duna ka bɔ Duna ka na Talo fɛ ka taa Jɛnɛ ka taa fili fleuve du Niger la Mopti fan fɛ o hukumu kɔnɔna la o fana yɔrɔ ye yɔrɔ min ni sɛnɛ tun kan ka k'a kɔnɔ n'o ye malosɛnɛ ye ka jiw kamari ka di sɛnɛkɛforo la ji kamarili bɛ kɛ ni Seydi Talo ni Jɛnɛ de ye mais ɲinan samiya ji bonya kojugu la Jɛnɛ sen bɛ Jɛnɛ ale hauteur tun kan ka bɛn ni n'an bɛ se ka ji minɛ 7 mètres 75 o de ji bɛ yen sisan c'est ka ye kogo yɛrɛ pan an ka ji ye kogo pan wa ji ye kogo a ye so ye kogo pan parce que i tɛ se ka ji jɔ i tɛ se k'a bila parce que déjà a ye kogo pan Jɛnɛ fɛnɛ so in fɛnɛ bɛ yen o bɛ taa 7 mètres la a y'o fɛnɛ kogo pan parce que i tɛ se ka manœuvrer k'a fɔ k'i bɛ ji jɔ i bɛ ji bila ji kunbɛn maintenant i bɛ ji kunbɛn maintenant bani de bɛ boli ka taa fleuve du Niger la mais ji nana ka na fo fleuve Niger de bɛ bɔ a ka sira kan ka don fleuve bani la o nana ni kɔlɔlɔba ye an ka lɛw kɔnɔna la hali Seydi Jɛnɛ la an tun ma ji bilali daminɛ fɔlɔ an tun bɛ k'a bila dɔɔnin ka taa an ka casier kɔnɔna la ka daminɛ bila ka na Jɛnɛ ka na San donc ka taa fo Jɛnɛ fan fɛ mais Seydi Jɛnɛ de bɛ Jɛnɛ casier alimenter an ye gɛlɛya caman sɔrɔla cogo di parce que an ka digiw an ye dɔ labɛn an ye caman labɛn an ye fɛn caman labɛn mais ji nana yɛlɛn fo ka an ka digiw kɔsago u ye digiw kɔsago u nana digiw fara ka taga fanba la bon a ye ja min digiw b'a fɔ ko a maloko bɛ cogo di tɛmɛni an jigilama tigɛ c'est vrai que yɔrɔ dɔ bɛ yen ji ye malo dɔw kuntunu mais fan fan ni malo kun bɔra an kɔni b'a dɔn sɔrɔ bɛ k'o la directeur maa bɛ k'i nɔɔni maloforo min sanfɛ o malo na se ka ɲɛ tuguni ni ji bɔra ni fɛn ma datugu ni fɛn ma kuntunu o bɛ se ka ɲɛ o bɛ se ka ɲɛ kuntuna n'a wagati ma mɛn ni ji bɔra a bɛ se ka ɲɛ tagayɔrɔ de tɛ ka sɔrɔ ji la o tagayɔrɔ tɛ ka sɔrɔ justement parce que a nana bloqué parce que fleuve du Niger n'i ye jateminɛ kɛ Duna fleuve du Niger Duna ba kɔnɔ n'o ye Duna pɔn ye o ji bɛ bi 823 ani 23 centimètres Saro a kɛra centimètres 600 ni 50 ɲɔgɔnna ye Bilencɛni n'o ye o bɛ San ni Kɔgɔdugu cɛ ale ji yɛlɛnna fo centimètres 700 ni 52 Saro a kɛra 600 ni 30 de donc maintenant ni an bɛ ji bɔ an ka lɛw kɔnɔ an bɛ ji bɔ ka taa bani de kɔnɔ mais hali ni y'an ka pɔn dayɛlɛ i b'a sɔrɔ ji bɛ bɔ bani de kɔnɔ ka yɛlɛ a ka ca donc i tɛ se ka ji lataga ba kɔnɔ parce que ba yɛrɛ yɛlɛnna ni an ka tigiw bɛ duguma bon alors que ni ba ji jiginna n'an b'a fɛ ka vidange kɛ an bɛ pɔn dayɛlɛ ji bɛ taa ba kɔnɔ mais i tɛ se ka pɔn si dayɛlɛ k'i bɛ ji bila ka taa ba kɔnɔ c'est ji et puis gɛlɛya fana yɔrɔ min ye banifin bɛ bɔ Sikaso fan fɛ ka na Dɛnparana a don Sɔmɔ fanfɛla fɛ o fana ji nana kɛ fangaba de ye banifin ji fɛn caman bɛ bɔ ji dɔw bɛ Burukina dɔw bɔ Sikaso fan fɛ o fana nana concentré an ka digiw kɔfɛla la ka na don an ka digiw kɔnɔ ka digiw fara ka tɛmɛ ka na fara baji kan mais mɔgɔ fɛn fɛn bɛ mɔgɔw dabali ban Kassim i b'a dɔn san min tɛna i ka yɔrɔ la ni o ji nana i ka n'o ji nana n yɛrɛ tun bɛ ɲininkali k'i la n ko nin yɔrɔ ninnu ti i ti sanba na kuma mɛn ko kuma mɛn nka ji cayalen n'olu dala ye ji bɛna yɔrɔ wɛrɛ de la
méthode b'a fort méthode hydraulique donc toutes les hydraulique be situation ko ka ci am ko nyina c'est que en fleur na ante septembre la sa ako ko anga sigini jiele ni bamako bola kulukuru bola segu bola kama dugu jara sambe kana bamako ya jeni bola mais ako fene ko ali en plein calomina ko Niger be yele awa ko mois d'octobre la ko bani be le foga de matebe o koro ko angansi obe kansran ko ju kuma tuko fo kala pour que fala ko nan nga saka ni nakli doni bon maintenant parce que anga digu be pan ji anga digu niveau be pan ka do fara ko ah des problèmes digu be blanca bénéficiaire dodi mais sans digu frère kanga la ben sans digu kanga la ben pour que amse ka a sinsi wasa abijime mais Didier nana ka digu pan ka do fara kono aba mais nina est-ce que on a sega fenga ni zina on a sega malo tigeke malo na soro non malo abesoro donc asrami kabesoro kakatesoro mais abesoro soro beke par exemple maîtrise totale manchambulu mais anga submersion contrôle de kacha maîtrise totale la e bisega ji ulu be sans faire tu vois bela ji de ga gele mais ambe romna no submersion contrôlée o de maîtrise ka gelambulu parce que anti ji maîtriser digi mumbi c'est vrai ko la benu la benen be ka ke dondori mais ji asago anga fina kasim pont keme flani bidu o de bambulu ambe ji régulariser no ka jimbe botalo ani chine mais o pont keme flani c'est que ami pondo da ko pour ji kana bo so de talo fanfala la kana alo fana o jora mais jimbe ka duanga le ko ya jine saya o ye breche ni ji ani banifiji aywa directeur kuma ko jab ma bi fait bon ne mi mo ka famia ka fo gelami do ala ka gela do ba fo ma bene ala be santi ma ka ke sanji mai ali biamba ini ala ke sanji mandama et puis ange talifene ka anga sene chu nanga tabula ani ange ro la bien davantage ka abo submersion contrôle ka ta maîtrise totale la o de bato ambise ka anga sene fon la sago o kuma ko na fen la Sénégal ka famia ka fo ni ko mini a be de variban mais o ta bali ka fo amba am sigi ka mbolo dans 5 ans ambe barake suntle ali tlef temena ani gouverneur ni service technique ya nyonye ka jetemina kanga mundi ke wala sa an willa ka tra kenala ambe to ma digi ka jiu peut-être ji ali ay sera ba mon bono digi jiu peut-être ambe to ma jidi la pratiquement al niveau kibe dike broke broke no ka dada abo dato donc ali bi amba fa mo ka famia ka foni kolon de kolon ni andronte avec rochamana genetare ka juni santai parce que jene déjà na rodo chamambe ji o fana dato so fara ka walu fana ka ore ulu ta gara ko jere non so fana ta fana be jigina tunga tra enfant fait ka ta généraux fin là kadam ne kandra ka ta généraux la effectivement ji o chamanda dato ji re fanga ka bo mimbe mo nya picho mimbe mo da barban sa maintenant ambara o ji be na anga le ko no abe bo ro ra ka ko fanga ba ko jizu ali be amba ini mo ko famille ko la ka fo office bi takeda minna ba ka barake ni asigo da mairae ana de me bago aki jabo ba an nyokonche ola to komana mo fara nyon ka ni gouverneur mo fara nyon ka aki jabo ke ka fo beki I jampire la suku mun ga sube ayo krefa la ku janture la jipse ga ire wakati be wala sa kolji le ni kollo to se ka bola mais an kon ba donc fo mo no kun kon bora sans o kon se ka sta mais meno fa ma bo mais mo si do fa be meno ma bo ni wakati ke jila ni jijina do ni o lufne se ko so aba min fo i ka ni laseli ninnu na yaasa mɔgɔ ka se ka faamuyali kɛ ofidi moyen bani fanfɛlaw la ani ji yɛrɛ yɛlɛli la an ka jamana fan caman fɛ an b'a fɔ n'ala sɔnna ma waati wɛrɛ an ni na ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ko la hali bi i Kante merci
hôpital du Mali ale y'a ka conseil d'administration kɛ conseil d'administration kun ye 24 ye 24 sa o kɔni ye kimɛli kɛ kimɛli min ni Badu Samunu n'ale ka conseil d'administration président ale ye ɲɛfɔli kɛ hôpital ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ ko bi kɔni ko maa caman bɛ taa olu fɛ maaw kunbɛ cogo ani maaw bilayɔrɔ ko kɔni a bɛ ka kɛ kamanagan ye sali la mɔgɔw bɛ ka caya kosɛbɛ a ka d'u ye fana min ye saliw ka sɔrɔ u bɛ mɔgɔw kunbɛ sali minnu kɔnɔ olu ka caya fɛɛrɛ ni dabali fana ka sɔrɔ fana u bɛ se ka baara kɛ lafiya la cogo min na a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye hôpital du Mali ye ale kɔni bɛ ka taa sira minnu fɛ minɛn minnu bɛ ka d'u ma u bɛ ka baara kɛ n'u ye yaasa u bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na san ale kalo 6 fɔlɔ kimɛli min kɛlen filɛ nin ye o y'a yira k'a fɔ ko ka kɛ ni an yɛrɛ ka jamana tagabolo ye olu yɛrɛ kɔni y'u jeniyɔrɔ fin sanji ye maa minnu sɔrɔ degun ye maa minnu sɔrɔ accident circulation ye maa minnu sɔrɔ hali Bamakɔ bingali laban in na min ye hôpital du Mali ye a y'a jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ ka baara kɛ yaasa maa minnu bɛ n'olu joginna maa minnu bɛ ni olu kɔni sera u ma ye u bɛ se ka olu minɛ cogo min na ka ɲɛ farikolo ɲɛnajɛ kibaruya la Buguninkaw fɛ yen a bɛ fɔ masa ko basket monté o bɛ sen na ŋanaw olu karilen don ɲɔgɔn na ye yaasa ka se ka yɛlɛ première division na baaraw kɔni daminɛna kunun min ye gouverneur Ousmane wele ale yɛrɛ ɲɛna n'o ye général de brigade ye a y'a yira sa k'u kɔni nana ka na denmisɛnninw senkɔrɔma don n'o yaasa farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na min ye 22 septembre ye sa ka taa se septembre kalo tile 30 ma sa farikolo ɲɛnajɛ bɛ to sen na tɔn minnu bɛ se ka yɛlɛ première division na basket la olu bɛna taa sugandi Buguninkaw olu fɛ yen Office du Niger Segu n'o o ye Segu Office du Niger ye ale tɔgɔla PDG tɔgɔla kupu o kɔni finali tana Bugufiyɛ maaw n'o olu ye Segu Bugufiyɛ kin ye olu de kɔni ye kupu in ta n'o ye tako fɔlɔ in ye Office du Niger directeur yɛrɛ n'o o ye Badara Alu Traoré a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan maire n'o ye Nun Jara ye o tun bɛ kɛnɛ kan ka taa kɛ Sori Ibrahima Konanji tɔgɔla dulati kɛnɛ min bɛ Segukaw fɛ yen balontan in ale kɛra ye ayiwa Keba Bugufiyɛ ale mɔsi ka ca dɛ kɔri ma taa mɔsiw ta ka taa jouer maaw kama ye mɔsiw ka ca Bugufiyɛ la dɛ Segu Bugufiyɛ mɔsi ka ca bamanankan ka surun ɲɔgɔn na an bɛ PDG fo a ka nin ŋaniya in sɔrɔli la ka se ka Segu denmisɛnninw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan farikolo ɲɛnajɛ in ale kɛnɛ kan an b'a yira la fana ka fɔ fana ko Segu n'Ala sɔnna ma min ye polisi directeur régional n'o ye Ablaye Kulubali ye ale fana ka kupu bɛ ka dasi o finali aw bɛna o ye jani sanfɛ n'Ala n'a kɛra sɔnna ma finali don an na an dugu dɛgɛ ka Segu sira minɛ ka taga o lajɛ bi sɔgɔmada in na ta an b'o jɔ yan Amara Nun Keyita ko baara ɲɛna Keba Jalo k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 ni Ala sɔnna ma.